ni dagabana so minnu jɔlen na nin ye DSC Samake construction maaw bolonɔ de awɔ DSC Samake construction maaw u bi so jɔ i bɛ ala kale ko so ale dɛsɛna de u ka baara tɛ sojɔ dɔrɔn ye dɛ u bɛ so planw ni ka olu bɔ BTP topographie u bɛ nin bɛɛ lajɛlen ni ka o kɛ n'i b'a fɛ ka terrain san papier jɛlen DSC Samake construction bi terrain feere so finition ɲuman u b'o kɛ décoration u bɛ o fɛnɛ ni ka o kɛ e de bɛ station baara la i b'a fɛ ka station ni ka o jɔ u bɛ station ɲɛnɛmanba ni ka olu fɛnɛ ka olu jɔ ka supasima ɲuman ka o k'i ka so la ka nɛgɛ ɲuman k'a la o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw i ka so jɔlen tɛ bin a yɛrɛ ma fiyewu DSC Samake construction b'a ka baara ni ka o ɲɛdɔn i mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la sa i senfa biribiri i ka se u dagayɔrɔ la ni o ye Moribabugu ye station Orix masurunya la Coy nɛgɛjuru sira 70 41 27 59 66 23 18 58 baara ɲɛdɔn o ka to baara dɔn b'a bolo DSC Samake construction maaw u b'u ka baara u b'a ɲɛdɔn. Ani sojalen do bi ka aw lasɔrɔ an ka kunnafoniyaw kɔnɔna la aw minnu bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ k'aw bɛɛ foli n'o ka dɔ ka wagatiw cogoya kan aw bisimila bi an ka kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la bi an ka jamana ministre ɲɛmaa général de division Abdoulaye Maïga ka sangani kunungo tɛnɛ 2 décembre kalo tile 23 ale kɔni CNT président kɔni bisimila ni o ye général de corps d'armée Maliki Diawo kɔni ka sangani an ka jamana ɲɛmaa kɔni ka laɲiniw ye ni o ye général d'armée Assimi Goïta ka sangani jamana ɲɛmaa sigi kalafili kɔni labɛn cogo ɲuman o kɔni ye o de okumu kɔnɔna la an ka jamana ministre ɲɛmaa kɔni CNT ɲɛmaa yɛrɛ kɔni bisimila kuyɔrɔ min kɔnɔna o kumara jamana ɲɛmaa ka laɲiniw kɔni kan ni o bɛ tali kɛ jamana ɲɛmasigi kalafili yɛrɛ kɔni timɛko ɲuman ani a labɛnko ɲuman na. An bɛ taa Tomiyankaw fɛ yen nɔ ka sangani kunungo tɛnɛ ye décembre kalo tile 23 cɛkulu min bɛ ni a bɛ fɔ o ma ko projet danbe olu kɔni dɛmɛ kɔni ta ka ɲɛsin Tomiya kɔni kɛnɛya tigilama olu kɔni ma ka d'a kan Tomiya marabolo kɔnɔna la CSREF fɛn fɛn bɛ yen fo ka taa se a CESCOM tan kɔni ma u ye minɛnw kɔni di u ma ani furaw minnu kɔni wari kasabi bɛ taa i jɔ fɔ CFA wari miliyɔn 15 bɔɲanko la. A kunnafoniya cɛrɛla ka sangani bi sɔgɔmada wagatiw kɔni an ka jamana bi sangala ka da kan a ka sangani karidon tɛmɛ décembre kalo tile 22 an ka jamanaden dɔw minnu kɔni tun bɛ Mauritanie jamana kɔnɔ ni o tun bɛ fɛ k'u to yen ka u kunda nazara jamana yɛrɛ o kɔni kan ji sira fɛ a yirala ka fɔ tuma min u bɛ ka bɔ Mauritanie k'u kunda nazara jamana yɛrɛ kɔni kan Mauritanie duguba min ni a bɛ fɔ o ma ko Nouadhibou a yirala ka fɔ k'olu kɔni dafɛrɛla ni u ye yen nɔ min kɛra sababu ye ka mɔgɔ 6 kɔni k'olu bɔnɛ u ni na wa mɔgɔ 28 olu de kɔni kɔlɔlɔw kɔni sɔrɔ ka sangani kulun ka dafirili ye ka sangani sɛgɛsɛgɛlu ni ɲɛfɔli ye a yirala ka fɔ ko ni maa kelen fɛn fɛn ye dekun sɔrɔ wa a bɛɛ ye maliyɛndenw yɛrɛ de kɔni ye o de kama an ka jamana au conseil des maliens de l'extérieur olu kɔni bɔra ka kunnafoniya kɔni cari min yɛrɛ kɔnɔna u ye a yira ka fɔ wulikajɔw kɔni bɛna kɛ maa kɔlɔlɔtɔw ka se ka u ta en charge cogoya min na an b'a fɔ ala ka hinɛ kɛ banbagatɔ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na. To farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniyaw kɔnɔna la hali bi san o san ka sangani fédération malienne de Vovinam Viet-Vudaw olu kɔni bɛ compétition ba min kɔni labɛn Vovinam kɛra denmisɛnninw olu kɔni ye ɲinata kɔni mina la ɲɛnamaya ka sangani sini araba décembre kalo tile 25 min bɛna kɛ agropole kɔnɔna la fasti kɔnɔna la Badalabugu kolo o sanfɛ nɛgɛ kanɲɛ 16 wagati olu la. Isa Kaujim ka sangani ale ka minɛlu kɔni ye ka da ka yirala ka fɔ a taara an ka jamana kunnafoni di so dɔ kɔni sanfɛla min na a ye kuma dɔw fɔ ka taa Burkina Faso jamana kɔni yɔrɔ kuma minnu kɔni ma kanu min kɛra sababu ye k'a yɛrɛ kɔni bila ka taa kɔkɔbada ni ɲɔgɔn cɛ o kama ka sangani kunungo tɛnɛ décembre kalo tile 23 ye ale yɛrɛ kɔni tun bɛ kiiri tigilamaw kɔni ɲɛma kɛnɛ min kan a kumara a ye a yira ka fɔ ko ale ye kuma minnu fɔ nin don plateau sanfɛ ko mɔgɔw ma ale ka kuma faamuya di ka da kan ale kɔni ŋaniya tun tɛ o ye nka o ma bali ka da kan kiiri tigilamaw kɔni ye a yira ka fɔ ko a na san kelen kaso kɔni kɛ an ka jamana o kɔnɔna la ka sangani a ka nin waleya in kɔni ye. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbagaw ni kunnafoniya damadama de bɛ dansigi kɛ an ka bi jɛmukan na an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnliko ɲuman na aw k'an bɛ sini araba décembre kalo tile 25 ni o ye chrétien dinɛ tigilamaw yɛrɛ kɔni ka seli deni ni o ye Noël ye an b'a fɔ u sanbɛ samɛ Ala ka san caman yira an n'u la.